a san kelen bɔɲɔgɔnko de filɛ nin ye bɔlɔlɔ sira nasuguya bɛɛ lajɛlen darakilen filɛ nin ye ka bɔ Yuwaru fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o min kɛra sababu ye wa kama caman de fana bolo daraki ka b'u ka baaraw la ka da i ka dɔ bɔlɔlɔ sira darakili kan Bokar Musa Traoré ale ye kunnafoni diba ye a sɔrɔ n bɛ o gɛlɛya dɔw kɔnɔ bi marketeur communicateur avec baara kɛ ni connexion ye donc c'est connexion tara appel kun tara donc quelque chose qui nous a impacté négativement an ka baara tiɲɛ hali min ye jagokɛlaw ye olu fana y'u ta sɔrɔ nin ko in na Sidiya y'a jɛnta connexion vraiment a ye degun caman de s'an ma connexion baliya in filɛ an ka données bolo an ye commerçant de an ye agent d'ONG fana ye commande sɛbɛn dɔrɔn k'a photo ta k'a ci connexion fɛ mais bibi na f'an ka taa Mopti hali maa minnu b'u dayirimɛ ɲini crédit feere la olu fana bɛ degun in na baro yalta o fɔlɔ la tile kɔnɔ an bɛ se ka fɛn 8,000 crédit feere bon sisan hali an ti tɛmɛ 1,000 ni 400 kan bon o ye gɛlɛyaba ye an kan Abdraman Kulubali Yuwaru préfet tɔgɔ la ale ta kɛra weleweleda kan de ye ka ɲɛsin Orange maaw ma anw bɛ ka fonctionner ni DG de donc gɛlɛya belebele don ka se Yuwaru cercle ma donc ka se ka an bɔ o gɛlɛya in kɔnɔ sisan donc vraiment an bɛ weleweleda kɛ Orange mɔgɔw ye u ka lajɛ u seko n'u damayira bɛɛ la an bɛ se ka 3G sɔrɔ cogo min na hali n'an ma 4G sɔrɔ u ka lasigiden ma sɔn ka dalakan di an ma nin ko in kan Gurdo Boku VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru